Alamisa ye, janvier kalo tile 12. Mali kunnafoni jamana lajɛbagaw, aw minnu bɛ an filɛ sanga n'a wagati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkɔna ma, an b'aw fo ni ka aw waleɲuman dɔn yan fo aw sigiyɔrɔ la. Aw sigilen ka bamanankan kunnafoni min ma kɔnɔ wagati sera, aw bisimila ko kura. Kunnafoni daminɛ sa bi, Afiriki tilebinyanfan jamanaw ka sɔrɔko ɲɛma, ale ye taama surun kɛ kunun araba don janvier kalo tile 11 san 2022 Wagadugu. Fɛn min ye Umaru Sisoko Amalo ye, ale kɔni bisimila Ibrahim Traoré fɛ, n'o de ye Burkina Faso jamana ɲɛma ye, ka fara maaba wɛrɛw kan i n'a fɔ Mahamadu Yusuf, Niger jamana ɲɛma kɔrɔ, ani Burkina Faso gɛlɛya cɛfɔba CEDEAO o tɔgɔ la. Fɛn min ye Umaru Sisoko Amalo ale yɛrɛ, ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO bɛ dɛmɛ jɔyɔrɔ kɔnɔna, a bɛ yan walasa ka dɛmɛ don Burkina Faso furancɛla fanga ale ma. A bɛ dɔgɔkun kelen bɔ bi, fɛn min ye kɔgɔ, ale kɔni yeli bɛ ka gɛlɛya Masina dugu o kɔni kɔnɔna na. A bɛ sɔrɔ a feerebaga minnu bolo, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko a kilo 25 bɔrɛni a bɛ ka feere darasi 1000 na, nka a tun bɛ sɔrɔ daminɛ sa o de tun ye 350 ye. Hali n'a sɔrɔ dɔw ka fɔ la ko a sababu kɔni ye bɔgɔbara yɔrɔ olu tiɲɛni ye ji sababu la sɛnɛkɛlakaw fɛ yen nɔ, dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko waati kunkurunin ko de don, wa u b'a jigiya k'a fɔ ko mobiliba bolilaw olu ka baarabila min bɛ sen na, ko o nɔ bɛ a ko la. An bɛ taga Koro mara la. A yirala k'a fɔ ko maa 3 de kɔni tunun bɛ nin wagati in na. Nin ye binkanni wale min kɛra Toroli sugu o kɔnɔna Dugutɛnɛ komini na Koro mara o la. Nin yɔrɔ kofɔlen maaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko cɛ marifatigi lakodɔnlen dɔw kɔni ye maa kelen ni ka o bɔnɛ ani na, wa u bɛ weleweleda kɛ k'a ɲɛsin ɲɛmaaw ma u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ walasa maaw n'u bolofɛnw bɛ se ka kisi cogoya min na, ani lakana bɛ se ka sabati dugu kɔnɔna la cogoya min na. An bɛ taga sisan Kucala mara o kɔnɔna. A yirala k'a fɔ ko jɛgɛ mara o kɔni bɛ ka san sɔrɔ Kucala marabolo o kɔni kɔnɔna la. Jɛgɛ mara yɔrɔ caman o de bɛ Kucala, wa a baarakɛlaw kɔni b'a laɲini ko dɔ kɔni ka fara u ka waleya ninnu kan walasa jɛgɛ mara o kɔni bɛ se ka san kɔrɔta cogoya min na u ka marabolo o kɔnɔna la. An ka kanw donni ba la, o baara dɔw kɔni sigira sen kan École normale supérieure maaw o kɔni fɛ walasa seko ni dɔnko ani bɛn fo ka taa se cɛlabɛnw olu ma, olu bɛ se ka sabati cogoya min na. Nin kɛnɛ in kan sa, école karamɔgɔ caman olu de kɔni kun bɛ yen nɔ. Mali kunnafoni jamana lajɛbagaw, nin bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni na. An b'a fɔ ko aw k'an mɛn wagati wɛrɛ.